Wa do Mungera. Munegera. Bi bolo fa. Ne mungera. Foi chodi. An do de bolo ni nyoro wa so foi. An do juma bolo ni biya muso sume kero bolo ni. Bi fana sa na foro ko ne be mo were like ne ne te nyoro fe be dawla. Bi dawla parce que ne dalen ti la wa. Danela sa re ka kunu ha. No. Bi ga la o mungera ne re. Est-ce que ne di blanc? Ah, on est blanc non wa. Kame. Ma yesuna. Kame. Ça va? Liba. Tiens. Ça va? Ça va. Calme-moi. Tiens, vraiment, ne jarane toro wala. I tira tellement. Ne ba melege mu igla, melege ya igla nyere. O me ni ga bolo mu pega tena. Na go tere, ne tere musoro. Ima ale re ko konne kana no fe parce que ale ne drum. Awaro ko ne jarabira ko konne kana ga numero ta. Ya numero be sura. Awo. Abe soro. Bo mana ninga telefone bisi ga lo danga numero ka. Voilà, ni ninga numero quoi. OK. Ni message. O wate. Ni sara do message ko. O wate. Ma kete. Chemsa chimare. Awo. Ikame. Pa. Ngache. Zara, kan mame. Parfait. Tagara fama yere. Wala gero. Plan mame. Mi se ya si yo plan fena. Wati blanc. Plan mame. Plan mea. Sani bosi dori so. Bosi? Nyan sigida la. Awo. Aha. Me aba wono. Ay sabalsa Zara. Wallahi. Ibsa ka photo irana. Bon, tiens la photo te mais mi se ga profil. Wati irana. Zara, ne bɛ joni dɔn. Tiɲɛ tɛ te dɔn boyi. A bɛɛ n'ala cɛ ne bɛ dɔn ni demari ni filɛ ni kɔfɛ kari na dɔrɔn. Cɛ ni joni man ɲi. I b'a a bɛɛ ni ala cɛ ni ka jugu ni Baltazar ya. Tiɲɛ tɛ te dɔn. Baltazar su ka wusa ni ɲɛnama ye. Te dɔn. N kɔni b'a falen musow la de Dɛma. Ko nin tɔgɔ de ko Dɛma Murukesu. Nin man ɲi dɛ. I tɛ dɔn. E sɔnna i ni nin ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. I Zara. E nɔ ni i mago sa. I tɛ dɔn ala ka magana ka ko ma tiɲɛ. Numukɛ min ye ni sigi nɛgɛ kɔrɔ a ka baara ɲɛna dɛ. N'e taara kare kɔnɔ han. N'i sera yan nɔ dɔrɔn a fɔ ko cɛnin dɔ bɛ kare kɔfɛ yan nɔ. E ka dɔ ɲininka dɔrɔn ko Dɛma Murukesu a b'a f'i ye. Dɛma man ɲi dɛ. I tɛ dɔn. Ok. O waati i b'a la o. N'a ka ɲi a ma ɲi i n'a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan. I bɛ tila ka n'a tɔ ɲɛfɔ ne ɲɛna. Caman kɛ ten. O waati i k'an mɛn. Cɛ Zara mago sara. Dɛma. Non. Papa. Ouais, ça va. Comment c'est que tu vois, e bɛ te ko kuma de la. E tuma e ma ne joindre yan. Bi ne taara nana bila ne dɔgɔ dɔ ye ɲɔgɔn ye. Voilà, rappel manqué yɛrɛ filɛ nin ye. Dɔgɔ in tun bɛna fa wuli ne la o. Ne y'a ka numéro ta, n bɛna wele sisan, n bɛ tila ka kuma to f'i ɲɛna. Allo. Ouais, i ye n dɔn. Awɔ ni dɔn Dɛma de tɛ. Ouais, ne de don. Mais Zaro, cɛ est-ce que ma fɛn dɔ kɛ ne la? Est-ce que ma ne bara? Ne bɛ min ɲini o la est-ce que fana ma ne bara? Non, depuis an bɔra ɲɔgɔn kan walayi ne kɛrɛ ma sɔn. Cɛ ne bɛ ka to ka miiri la dɔrɔn. A kun ka di ne ye quoi. Ne kɔni b'a dɔn ni mɔgɔ kɛra ɲɔgɔn fɛ i kan ka ɲininka fɛn fila de la. Mun de ka di ou mun de man di ye? E yɛrɛ sisan mun de man di e ye diɲɛ kɔnɔ? Bon mun man di ne ye? O ye ka ne tromper o de man di ne ye. Trompeli n'o de don kana siraw la yɛrɛ ne tɛ mɔgɔ tromper. O faamuyala ka ban. Sisan mun de ka di e ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ? Bon comme ne iPhone 11 de bɛ ne bolo wa ne terimuso 11 14 b'olu bolo ne bɛ fɛ ka 15 o de ka di ne ye. 15 ya? Awɔ. E Zara o n b'o san ka d'i ma walayi. O kɛ i n'a fɔ o kɛra ka ban wa?
Comme mané to metaro ne de dembale bosia. Ok, faut pas te akunkadi nangal sorti lezen doge quoi. Aha. Ok. Fin donta ne tene bolo. Ina. Aw. Ne re kumene nyini ngore lawo. Ni donta ti bola. Ayi. Problem tala. Mina wase ki masa. Iga complexe len sambe bono quoi. Bi obe wazarao. Che, ot mai te ane akuma fama ngoni de dembale bosi wari yere de bene bolo zarao. Aha. Ni fenfe mangbila ne wele doron ba zere wala. Donc be klara depo ki ko 100 mun kadi woza complexe ko mun kadi. No ti bo fana be klara singen be depo re ki kuma. Ambeta angalero dola. Am ta restaurant la. Restaurant. No de kadi ambito lagi. Mais il va avoir un restaurant de douane. Ni il y les gens de douane. Merci. Ouais. Camé. Je t'aime trop. Moi aussi. Bye. Altazarwa. Na cheni ma fam. Mena wasegi chama. Abena finisa, abena labe. Mena iPhone aguko mbere est-ce que ma fo senzira meno fana samba be sanga dama mais ava du euro fore ne ga warte du tene no nache me klara sorti kenene wallahi ouais petit tiana wela ga jomne be kanone la ya tare logo mune we ni zarauche zarawa bon foi don la timetula dro na ga lenta mba fe ga zuala de e wulu fora ma fogo yoro ni e mo muso kura me sigira la dro bi noro la ere te bokko fa garen na ere te dema ya le dema yege e bina no fe muna e ga mbabulo we ngacho muso tia we bolo ko e foro tigele no muso doro ni kama a che na dugare ni wo muso re ba shore che yere ye nana me petit me nga che be o tu bolo o fana de che jole we o te che jole che ga tumuga e ga jole la ban a che be na fen kelen do ko muso e sogore ni mun amuru da jara ga tie dron aw ko ni muge e foro tige ga bla muso kama che nga che yala na ne wo yoro ne ba shore ni wo kile ni ma fara na me se li hono ni foro jole na ban sa bo ko ya wadudu be kayala ga yala muso no fe bla kure che petini ba ni ma ferani hala nana ga tore ebe ne doni aw tawa sawa anmemi en fait tere te dema ga nana ne te dema be ko do la dugu wono kile flana e ma me fola kile flana akili be un kan do la wa me ni taro mindu den kuran no wa ro la ko zarao e ba do aho mi to ay den kuran no yele mana wa kile flanina ma do na nga to filme goro ha zarao ni dema de no fi como on te fait ay sa dema ni musore te no fe ne kile aisa yoro be dema fe ni be dema fe akadne aga ni furu yere bo samna mina ferere dima purge kumba to ani zarao be se ga farawa o mani zarao ni fe sebere la zarao ne termiso de chun kle zarao wa fi mais yoro zarao inflani wa dinin kadnere wa mais yoro ne termiso de wa donc ne tna se ga jala direct la wa ma fuma mais ne gon ne se ga ublasan ba ise gi termiso ge zarao donc ni termiso ge zarao sa donc ba ise kanega kuma faena wa na basa ne ga termiso ge zarao wala ndema ga ko me dabla wala ndema ga ko be dabla donc no gera yene ga pion no ne fene ni zarao be ge no so parce que ne tsa fa direct la wa ga joro mo ke je muso were ga yele masigida la kana kale bina ne chemne no te se ga sa ay yoro parce que yoro ko kadne ni dema ga ke no so de kadne yoro le ma parce que yoro dema fle ni muso kada ko dugu ne ra ay se ga la joro na sa ga la konse ne ay se ga me do ya quoi
ma ne yɛrɛ kun tagatɔla filɛ nin ye sisan ne bɛna n ka petini dɔ de ɲini sisan dɛ donc a ka essayer n'a bɛ yɔrɔ dɔn ou bien ni ka numéro b'a bolo a bɛ n wele quoi donc n b'a kuma ɲɛf'i ɲɛna quoi mais comme an ye ɲɔgɔn ye ka ban quoi. n y'a faamuya problème foyi tɛ na den ma ni zaraw tɛ a mun kɔ fara problème t'a la mun kɔ don ɲɔgɔn ma yɛrɛ i b'an ka yɔrɔ dɔ yɔrɔ aw ma ko yɔrɔ ma yɔrɔ dɔn awɔ a banna n'i sera yen dɔrɔn i b'a fɔ dɔrɔn ko den kura minnu yɛlɛmana yan ko zaraw ou i b'a fɔ dɔrɔn ko balo ninnu ka yɔrɔ i ka kɔnɔbani maa ɲɛdɔn min na min ye min kolokolo na cogoya dɔ la maa ɲɛdɔn i ni cɛko in diyara ni ko ye an b'a kɛ ten i bɛ n'o dɔrɔn de f'i ye e ma bɛ denni to yen n'a ma to yen a ja la a bɛɛ n'ala cɛ a b'a to yen a goya la i bɛ se ka kɛ cogo di terimuso ka di nin fɔra in ɲɛna ko f'a n'u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. balo yɛrɛ ko ne ma ko kari kɔnɔna ninnu dɔrɔn ye ne dɔ de ye zaraw na yɛrɛ ne yɛrɛ tɛ yɔrɔ in fosi yɔrɔ dɔn ne b'a kɛ cogo di dɔ jɔlen fɛ jɔn ka ɲama k'o ɲini an tile an tile ne ba ne tɛ ɲama ne bɛ ka mɔgɔ kura dɔw yɛlɛmalen de ka yɔrɔ ɲini ko zaraw est ce que ne bɛ zaraw tɔgɔ dɔn yan mais mɔgɔ kura dɔw yɛlɛmalen mɛ yan nɔ se ka taga ɲininkali kɛ yen nɔ ne kɔni tɛ zaraw tɔgɔ dɔn. n y'a mɛn problème t'a la n bɛ ɲininkali kɛ du in kɔnɔ ok y'a mɛn i ni ce awɔ. an tile ne ba ni mago bɛ zaraw de la ne yɛrɛ de ye zaraw ye ne de ye zaraw ye awɔ ne ba a fɔra k'aw yɛlɛmana yan nɔ ne yɛrɛ bɛ du in kɔnɔ yan nɔ an kɔrɔ yan nɔ n nana walasa an ka kɛ teri de quoi n'a bɛ bɛn i ma kɔni ok a bɛ bɛn ma a bɛ bɛn i ma awɔ ok n y'a mɛn i tɛ sigiyɔrɔ di an sigi an fila fila bi sigi kɔri baasi t'i la kɔni baasi foyi tɛ wala ne ye mɔgɔ kura ye aw yɛlɛmana k'anw sɔrɔ yan nɔ quoi komi teri tɛ ne na ni ye aw ko diyara n ye quoi n nana kɛ teri ye quoi ok problème foyi t'a i la ye muso ɲuman de ye dɛ merci a ma cɛ t'i bolo non ma cɛ sɔrɔ t'i bolo i muso ɲuman de o bɛ se ka kɛ cogo di don kɛra mais man dɔ bɛ ne bolo mais o man di ma kɔnɔ dɛ awɔ e b'o tɔgɔ fɔ ne ɲɛna o bɛ bɔ min a bɛ bɔ kare kɔfɛ kare kɔfɛ awɔ ko den ma jumɛn den ma kɛ a y'an kɔni ka tɛ ne cɛ den ma kɔni ma est ce que an kan kelen ma i jɔ a foto bɛ mun b'a bɔ ka yɛlɛ o tɛ se ka kɛ sa ne cɛ ni de don a cɛmancɛ ta ni de don kɛ ayi ni ne cɛ de ni ye woro bɔlen don fɛ an ka kɔɲɔ dɔrɔn ye a tɔ tora an ka kɔɲɔ dɔrɔn de ka kɛ ne cɛ de dɔrɔn don ne ba i filila ni ne cɛ de den ma sɔnna ka nin kɛ ne la o tuma a y'a fɛ ko kuma fɛ ɲɛna a y'a fɔ ne ɲɛna ne ni musomanninw bɛ ɲɔgɔn na tantɔ ka sɔrɔ ne cɛ de don mɔgɔ min don ne dalen t'a la mais komi ne b'a fɛ ka ban fɛn bɛɛ taara ni woro y'anw fɛ yen ne tɛ se ka ban a la ka ban anw kɔɲɔ dɔgɔdara yɛrɛ ka ban ala balo dun ye nin kuma in fɔ an ɲɛna koyi balo jɔ n terikɛ dɔ de don ko mɔgɔ ɲɛnɛma tɛ ne balo ɲɛ bɛ balo in na ne dalen ba de don balo in na balo ye cɛ ɲumanba de walayi balo ka ɲi ne ne terikɛ de don ani ne ka di kojugu n'i taara kuma ɲɛfɔ a ye ale ko non ko mɔgɔ ɲɛnɛma tɛ ja tiɲɛ de don mɔgɔ ɲɛnɛma kɔni tɛ mɛ ne kɔni ne cɛ de don yɔrɔ mɔgɔ tɛ se k'i cɛ ka mɔgɔ koloya fɔ quoi komi ne cɛ de don balo in hali k'i occupé balo in na e tɛ balo la balo ka ɲi balo ye cɛ ɲɛnɛmanba ye hali ka sɔn balo i ka denba to yen nɔ denba ye ne furu ka ban denba ni ka mɔgɔw bɛɛ bɛ dɔn ka ban denba bɛ k'i nɛgɛ nɛgɛ dɔrɔn de ka k'i fɛ ten k'i bila sinon a tɛ n'i furu a muso ye ne a bɛna ne furu a bɛ se k'e furu cogo di e dun ne ye teri ye ka ban balo kɔni e occupé balo la balo ka ɲi fo k'a faga i terikɛ ninnu ne denba yɛrɛ ta daminɛna teriya in na i m'a ye wa ne ni denba ta labanna furu la balo kɔni ye mɔgɔ ɲɛnama balo ni denba cɛ ka jan i n'a fɔ jɛgɛjalan ni baji n'o de f'i ɲɛna dɛ i ye ne terimuso ye ne dagawulu ye sisan o de to ne nana f'i ɲɛna ne cɛ dun ne ye denba ye hali ne kun n'o de f'i ɲɛna sisan ko ne ka mariage minɛ kɛ k'i ka taga ne ka mariage kɛyɔrɔ la ok n y'a faamuya denba tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ denba tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye mais a ka ɲi nɔ
comme ne cɛ de don ne kɔni balo ta min fɛ ne ye balo la balo ye mɔgɔ ɲɛnama ye ne ni o tɛ daga wuli to balo bolo walayi walayi ne ka yɛrɛ yɛrɛ sera koyi ne n denma yɛrɛ kan ka ɲɔgɔnya la ten ne bɛ taga so wa kelen walayi mais a ma kɛ don wɛrɛ siɲɛ wɛrɛ n bɛna baro ba la i fɛ yen ni o k'an bɛn a ma kɛ ten awɔ a ma kɛ ten ba ye denma sɔnna ka nin kɛ ne la ala yɔrɔ ne bɛ denma fɛ nin ma Nizara mun de b'e la depuis an sigira i tigi walawala ne ɲɛkɔrɔ mun de b'i la ne ko e yɛrɛ ye jɔn ye dɛ e ye mɔgɔ sugu jumɛn mɔgɔ sugu jumɛn wa ne ye ne de ye o tumana mun de kɛra tuguni Nizara i tɔgɔ tiɲɛnen balo don don o don dɔ b'a la i man ɲi a dun t'a bɔ wa e kɔni b'a dɔn sigida in na ni mɔgɔw lamɛn dɔrɔn an ka fɛ bɛ da ala a tɛ tile fila sɔrɔ ne tɔgɔ tiɲɛnen ba de quartier in kɔnɔ e ne yɛrɛ ɲɔgɔn fɛ ala ma mɛn mais don o don kuma kura dɔ bɛ taa an fɛ hali o don den dɔ yɛrɛ bɔra an fɛ yen nɔ ko non k'e ko k'i bɛna woro bɔ a nɔfɛ nana de don o yɛrɛ de don o ye ne terimuso de ye kuma bɛɛ a b'o kuma in fɔ ko ne bɛ taa ni woro ale fɛ kulonkɛ de don quoi sinon a yɛrɛ de ye ne bila ko ne ka ne ka numéro ta o don in na an ma bɛn ne n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o donc ale b'a essayer de ka ne n'i ka ko in tiɲɛ quoi parce que ne terimuso ɲango de don a tɛ ne fɛ ne t'an ka sigida in kɔnɔ yan o mana kɛ cogo o cogo a ye mun fɔ ne kɔni dara a la kana da la sa a filɛ nin ye n'o de f'i ɲɛna tant que ni mɔgɔ kuma lamɛn dɔrɔn an ka fɛ tɛ taa yɔrɔ jan na quoi ni juguya min bɛ sigida mɔgɔw kɔnɔ yan ala dɔrɔn de b'a dɔn hali sɔrɔ dɔ ye ne lajɔ kun b'a fɛ ka ne faga dɛ i ma ye ne felen tɛ yan kana mɔgɔ lamɛn quoi ni mɔgɔ kuma lamɛn dɔrɔn fɛn tɛ taa ɲɛ quoi ne b'i fɛ tɔɔrɔ kana ninnu lamɛn sa e tɛ ne fɛ ka ban ne b'a fɛ ka taa ni woro aw de fɛ ne tɛ mɔgɔ si de fɛ tuguni nana mun bɛ k'o fɔ ni ne y'a sɔrɔ ne b'a bana quoi parce que a bɛ ka ne tɔgɔ tiɲɛ ne bɛ taa ni woro ye n'a fɔra ko ne bɛ taa ni woro olu fɛ e bɛ da la ne tɛ da la o kana da la de quoi ne bɛ taa ni woro aw de fɛ e tɛ ne fɛ ka ban ne b'i fɛ wa ka di ne ka taa ni woro aw de fɛ quoi ni sɔnnen don problème foyi t'a la ne bɛ taa ni woro ye mais a ka di n ye i kana mɔgɔ kuma hali n'u ko ne bɛ tan a fɔ ko awɔ dɔrɔn donc parce que jogo sugu bɛ da ne la hali n'u ne b'a dɔn u bɛna fɔ ko ne ye mɔgɔ faga u bɛ n'o fɛ ɲɛna k'a sɔrɔ jogo jugu foyi de tɛ ne la ne juguya dɔrɔn de b'u kɔnɔ kɛ ne fɛ dɔrɔn an ka lofu kɛ an ka ninnu to yen ne de den b'ale bosi ye sɔn ne ye dɔrɔn ne b'a bɛɛ de k'i ye i y'a mɛn so waati i ka kow calen don tile filanin na yɛrɛ n ma se ka foyi de faamu n'a fɔra ko anw yɛlɛmana a ma mɛn e yɛrɛ e kelen ka yan dɔn don o don i bɛ ka bɔ i tɛ ka sigi yɛrɛ i kelen ka fɔ yan dugutigi cɛ n'i ma dɔ fɔ ne ye i tɛ ka faamuya dɛ o kumana mun de bɛ yen ti jɔn ka kisɛ d'i ma o don ne ni dɔ de ye ɲɔgɔn ye bon a y'a ka ci fɔ ne ɲɛna a kelen k'a ka ci fɔ ne ɲɛna a ye ne ka nimoro ta o don yɛrɛ a ye 8,000 ci ne ma 8,000 bɛɛ o don ne ye cɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o hali 100 dɔrɔn di yan i ma se k'o kɛ yan i b'o kɛ n ka forfait sɔngɔ ye 8,000 bɛɛ bɛ ci e ma ne y'o don fini ne la sa ayiwa 8,000 kɔni bɛɛ tɛ se ka don fini na ou bien 8,000 kɔni bɛɛ tɛ se ka don fini na hali dɔrɔmɛ 100 dɔrɔn di yan sa ne b'o kɛ forfait sɔngɔ ye ou bien cɛ ye ɲɔ sara o n'a fɔra k'e kelen dɔrɔn de ne dɔgɔ préféré ye donc i bɛ wari sɔrɔ i bɛ tila k'i da wari kan tuguni non i tɛ se ka kɛ o la sa. i ye pewu siɲɛ wɛrɛ ne ye wari di yan hali n'a kɛra crédit fɛn ye n b'o di. ni ma nin yɛrɛ de cɛ n t'a ɲɛnama yɛrɛ e 8,000 bɛɛ bɛ ci e ma hali dɔrɔmɛ 1 donc o kɔrɔ ko ni wari ni miliyɔn cira e ma e kelen b'i da la k'a bɛɛ dun hali i t'i kɔrɔkɛ filɛ cɛ yɛrɛ la ma ɲɛ mais i ko ten komi e ko siɲɛ wɛrɛ ale yɛrɛ i y'a telefɔni na ne yɛrɛ mɔgɔ bɛ hali ni 50,000 sɔrɔ telefɔni na parce que telefɔni na fantan bɛ na furu wala i ma ni mɔgɔ bɛ wari yɛrɛ de la wala ne kɔni b'a dɔn an fila de bɛ du kɔnɔ lemɛri tɛ yan lemɛri bɛ ka voyager de i ma lemɛri tɛ sigi lise yɛrɛ fɛnɛ tɛ ten i ma cɛ mɔgɔ donc fo que mɔgɔ bɛ wari don la n'o bɛ lise wele cogo o cogo a ka wari cɔn na
kuma dɔ sɔrɔ nin fɔ lamɛn kɔni kɛra lamɛn yɛrɛ tɛ sɔrɔ o la ma essayer cogo bɛɛ yɔrɔ wari bila awɔ ok n y'a mɛn don wɛrɛ ni wari dira dɔrɔn n bɛ wari di i ko ten muso min bɛ Nterimuso dagawuli kan jumɛn bɛ kan foyi tɛ ne dun mɛnna k'i kɔnɔ kɔni walayi kana jigin o bɛ lamɛri ninnu ka ko dɔn n'u y'i parler ka ban a bɛ k'u kɔnɔ k'i bɛna taa ko wɛrɛ la ne mɛnna k'i kɔnɔ yɛrɛ de koyi a bɛ kɛ cogo di sinon ça va oui ça va yɛrɛ dun walayi min y'an nɔ basi foyi tɛ n na ko kɛ yen nɔ donc Nuku i ka denbako dun dagawuli ne tɛ se ka n da don denbako in yɛrɛ la bilen yɛrɛ denba ye mɔgɔ min ni denba mago de b'i la a b'i wele a bɛ message ci ma mais n'a mago ɲɛnabɔ ala tɛ fili ka message ci ma a t'i wele ne b'a wele a bɛ ne ka appel rejeté message kɔni tɛ ni ne message caman ala tɛ fili k'a lajɛ kuma tɛ k'a bɛ ne répond walayi o de la to ne sen bɔ a dɛmɛko la a y'a ka ci fɔ ne na ne ma sɔn e yɛrɛ mana kɛ cɛ mana kɛ f'i k'i kuturu yɔrɔ bɛɛ a ta bɛ bala yɔrɔ dɔ la o y'a mɛn ko ne yɛrɛ y'a mɛn sɔgɔmada in na ko denmisɛnnin dɔ bɛ kari kɔnɔ k'a bɛ k'a ɲɛ su de ma denbako in kɔni ne dabali ban pewu walayi a ɲɛ tana yɛrɛ de ye muso kura ye muso yɛrɛ a mana mɔgɔ kura kura sigida in na yan nɔ n'a ma ɲɛsin o ma a ni tɛ lafiya ne t'a denbako la cɛ yɛrɛ mana kɛ i b'a fɔ sunkuruba ye i ko bɛ bonya ne ye denbako in na dɛ ni kɔni y'a dan ne ma hali ka denba ye k'a tɛ cɛ de don wa walayi cɛ tɛ ne dusu den bɛ dɔ denbako la ne dusu ma suma mɔgɔ kɔni b'a kalama k'i ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ mais hɛrɛ kelen t'a kɔnɔ i y'o dusu kasilen don kuma caman e ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ o ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ o ka ca ni baara si ye e bɛ dusu ma jumɛn sɔrɔ o la a tɛ temps yɛrɛ tɛ sɔrɔ hali k'i ka ciw bɛɛ lamɛn mɔgɔ min tɛ se ka dɔ bɛna fɔ ale ni denba bɛ ɲɔgɔn fɛ ko a tɛ message ci ne ma o de bɛ ka ne dabali ban wa i mana a wele a cogo di mɔgɔ mago t'i la n'i y'a kelen ka message ci ma dɔrɔn i yɛrɛ kan k'o kɔrɔ dɔn a mago de b'i la o mɔgɔ mago t'i la a tɛ message ci ma n'a mago b'i la kuma duman tɛ kuma duman na a tɛ min fɔ a b'a yira ne talen ne tɛ diɲɛ muso foyi la mais a ka b'i kɛrɛfɛ i fana b'a yira a la ne ni denba ka ne faga ne bɛ taa ne bɛ n yɛrɛ ta walayi cɛ kelen k'i fa kɛmɛ k'i su don ne tɛ se k'o kɛ i masa dɔ da cɛ nɔfɛ e bɛ taga an kɔni an t'a tɔ jabɔ yan k'i to yen nɔ walayi an kɔni cɛ nin dɔgɔnin e dɔgɔ a ka to de e ni fa ka kɛ to yɛrɛ awɔ ça va kan jumɛn bɛ yen kan foyi tɛ yen nɔ i b'a kan dɔɔnin cɛ cɛ ka ɲi ne ba ne cɛ ka ɲi merci toro nin ye siɲɛ fila de ye ne tɔgɔ jɔ yan nɔ n'i tɛmɛtɔla ye mais est-ce que ne yɛrɛ dun bɛ lakɔlɔsi carré kɔnɔ ne dun ka sira bɛ ɲɛ mais ne bɛ lakɔlɔsi ni bi yɛrɛ tɛ ayi bɔn ne tɛ bɔ kuma bɛɛ o komi nin y'anw ka so de ye terimuso kelen dɔrɔn de bɛ ne na yan nɔ ale filɛ yan fɛ ko zaraw ne tɔgɔ taga ale fɛ yen ale tɔgɔ ne an bɛ baro kɛ kuwa komi nin y'a siɲɛ fila ne bɛ to k'e tɛmɛtɔla ye aw bɛ fan jumɛn an bɛ kɔfɛ carré nin kɔnɔ yan nɔ c'est joli ko diyara ne ye trop e ne fa o ma cun non a ma cun o cunna yɛrɛ de bon i b'a dɔn warasogo fana diya y'a kalama de mais o tɛ warasogo bɛɛ yɛrɛ e yɛrɛ kɔni b'a dɔn e bɛ se ka jɔn bɛ ne ɲɔgɔn k'i b'a sɔrɔ ne tɛ couple la ne bɛ couple la ayi bɔn ne m'a fɔ i tɛ couple la o i b'a dɔn hali n'i ye cɛ fɛnɛ i b'a dɔn ko cɛ fɛnɛ bɛ se ka kɛ couple la mais i b'a dɔn quoi ni min dɔ ye min dɔ kanu wa a bɛ se ka fɛn dɔ to yen fɛn dɔ kama wa o ye tiɲɛ ouais mais est-ce que an t'o kuma kɛ kɔfɛ kuma ye parce que n pereselen don n bɛna taga ci teliman na e yɛrɛ tɔgɔ ne tɔgɔ ye Sogobɛ n bɛ se k'i ka numéro sara a to n bɛ réfléchir n bɛ kun b'i fɛ e m'a fɔ yan yɔrɔ se ka ban ayi non i ka numéro don n na sa i delila sa i ka numéro don n na ok n bɛ kuma i fɛ hali ni ma n sɔrɔ a bɛ kuma an ka baarakɛla fɛ dɔrɔn a bɛ kuma n fɛ y'a mɛn ne yɛrɛ tɔgɔ ko Balo ok problème t'a la k'an bɛn ok k'an bɛn Sogoba be ne bolo bulɔden n'an bɔra ɲɔgɔn kan awɔ komi u ye 8,000 di ne ma ci dɔ de tunna ne ne tun bɛ fɛ ka 10,000 de di ne 10,000 problème foyi t'a la ne yɛrɛ tun b'a fɛ ka wari dɔ d'i ma quoi mais na n ka 15,000 k'i kun sisan voilà n taara ne yɛrɛ f'i ɲɛna quoi ni wariko man k'i minɛ dɔrɔn kana dute yɛrɛ kana siran yɛrɛ i bɛ n wele k'a f'i ɲɛna ya ma ne de ye Dembale boss ye kana sira foyi de ɲɛna
hali ni wari ko mangi t'i la dɔrɔn ni miirila la dɔrɔn wele k'a fɔ ɲɛna n b'a k'i kun ne b'i fɛ tɔɔrɔ y'a mɛn an ɲɛna dɛ weekend n kun y'a fɔ ɲɛna ko k'an bɛ bɔ an bɛ taa yɔrɔ dɔ la weekend bi tɛ samedi yan bi samedi bi kunɲɔgɔn an bɛ bɔ yan mɛn an bɛ taa yɔrɔ lezeni dɔ la n t'an ka lɔfu tirɛ Bon, ça va. Oui, ça va. Comme fouetté. Et du monde m'a dit venir répondre, il n'a jamais dit moi, il m'a jamais dit moi. Et voilà, moi, je viens de Colombo. Et répondre dans ça. Mais je coupe mes na pro. Mais ne brûlez à béfé non. Non, bénéfice au dos. Ne reflète en termes sur le blanc. Jarango venu pour gagner une seconde parce que les messages tu m'as dit que ne répond. Ne fa nous on brûlé à bénéfice na ne situation bénéfice ni ay dané be couple la. Ne se ko tigi tromper ni mo wéré su ko yero. Ne re couple lo mais jarane de ça. Dama yebe couple gi basé ga couple la ne be basé ta lo comme ça quoi. Si kana si tromper ni on brûlé comme ça de. So wa. Même ni na daguru yakini. Igo ki te réfléchir E ko ma. Sona mengabala agamore nte chegaluti ala fe chenga ko ga jane to flotte ne ga program na e no ni finish nte chesker sim da fe aish o te ne ga ko ne famo ni ndoro yene sora ma so doro balo ne te doro yene soro mo mi to ga so ha o ti sera jien fu fem bedeke no référence teri no yoro teri de se ga mo che que mo va a chance sur térité mo va do mo do no sur térité problème faut ta la commune na ke no fait il n'a donné mo na suya mi ko ama Sénégal yere fi blé quoi et puis waxti be rendez-vous tantini bu problème faut ta la comme lu fene ko damne ko mo tere parce que ni wol ni ga basé en étude kan waxti na problème faut ta la comme ne fene bara la même suko ko na sa donc ne wol la ne suko mo amana ya to wa Entora qui voulait un appel à un coach à Moussa. Non, sur un débarras la monsieur qui appelle ta menu bar la non tasoro. C'est problème ça là. Comme il n'a pas la mais à Jaran trop. Donc, nous sera sur le message chino. Problème ça là, nyame. Mais dis qu'il y a comment faire yama. Ah. Ça va. C'est une solution ok. Ndone fagane damode nana era mun fo dogo yana e taro ne kono no be kono ne dam fo dogo yana de ba elle be nyongo fe nyina sanjuli che na na mo de sangun na e mo te sangun e be ta je wal dina ko munyera de ma o ma te ne fa che nana yire ne ele dingement tara faina di amare jiri mina ke ka kana kife awo ko kuma te he an marazi bena ge otuma na kelen bi ga marazi ga ne fa no kuma do me ko don ko mana be me bo ko mana te ne nana ri bi kene fe ja ko ya jere ya mace yi ibe kene nana fe e ge leche ne ne gaba da ere pana ne ko yile male jugo nana kani take ki bo fe bimbora fi wantara pompe ka bla balo le e fe e ni de ta o te jige nyon tige on nana egisi ni furusiri me kenya na ya konyo mbeke na la sonama na dem sore de beno demine eni de ni ko ya he obi kuna de ma obi akila nta to la pesa nta fifa ina ku kono ma ndina he yiri faple ni ako ki yenye mo de nguli ma de wali be fuwa do ko so abse e be dini nge flana me ne be do ko so dem o se ye chuguri e ge leje ne nga kanu be dae dala e be ke ko to tugun ke ta mo wala ta tugun san ore jarane fana ore jarane sa am sa fonga bengala ne bisi ge flana John flana farila wala ne bisi ge flana farila folo ka sin ka bla min tike folo ya tikta nuero egele ele buliba ke musumanu tola chobla me ke ni na tito ni le nya ka fuki bitani na appartement hono no ko fuki bitta ke no ko la hane bla ne o musuria to ere na appartement ta senduru doro ne ko he e senduru ne ore na kibo ko ini tari na jari amma jeni furu ja ko yan fin yama ne fa he ne na hune hune ne bla ba ngadala yama ya bli kuna ne furu sire ni kalo e ba be lawo na fora wona be furu be dala
an ye appartement ta siɲɛ 5 dɔrɔn hali ne ma pere k'i la yɛrɛ fa b'i la o den ni furu n bɛ n'i ta de